سورة الطارق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله طيبين طاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنوك ولمن الله أنيني مسابالة في أكم بسوابا منفوتوني كتا ونين تبلا جلنا أمبي كيشين نمي الله في أكشورا كجونا منديكا يومين كداي كتمدن فين بكا نانيو غمدان يغنتنا دان تغني نودي أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم نوبورا يانانغا ولندبي يغنا ني على صنا من السورة كرادة من بي سورة ميني على ياتغدا كسورة الطارق. طارق كرف لبي على أكرف له ويبغشي لكلادي طرق الباب كدبغشي قرع ودي طارقي فمن بينا كبغشي لك أفلانا arabu b'a fɔ sufɛnna b'a bɛɛ fɛnɛ ma ko tɔɔrɛk. maa min bɛna su kɔnɔna na a bɛ fɔ a ma ko tɔɔrɛk. o kɔrɔ e nana su kɔnɔ i bɛna maaw ka sunɔgɔ déranger walima i bɛna maaw la wuli cogo la mun man di u ye a bɛ fɔ o ma k'a fɔ ko tɔɔrɛka. o de kama ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa dɔ bɛ yen Bukhari b'a la kale a ko ni maa min bɛ taama yɔrɔ la i ka denbaya t'i ka nali kalama ni nana su kɔnɔ k'i ka yɔrɔ dɔ ɲini ka si ye i kana t'i ka denbaya kongo sufɛla la dɛ k'i ka to kunkolo feere kelen ka kunsigi fara ɲɔgɔn kan maa min ka minɛnw jɛnsɛnnen don a tigilama k'a ka minɛnw fɛnɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan alakira ka kumakan don sallallahu alaihi wasallam e bɛ dugu dɔ la i muso t'a dɔn k'a fɔ i bɛna sun na ɔ e dun nana maa si t'i ka nali kalama k'i ka n'i ɲɛsin i ka du kɔnɔna la dɛ mun daga dela i ka taa yɔrɔ dɔ i ka si ye ni dugu jɛra i k'i kunda i ka du kɔnɔna kan alakira o ko sokɔnɔmɔgɔw k'u labɛn cogo ɲuman na e yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ kana da fɛn kan fɛn min man di i ye ka da kan ala ka ciden ka kumakan kelen bɛ komi surukubo san na o na a bɛ jɛya de ka taa fɛ a bɛ kuma minnu fɔ kumabaw don kuma kɔrɔmabaw fɛnɛ don o tuma na maa min bɛ yen i ka mɔgɔw t'i ka nali kalama i ma fɛn fɔ mɔgɔ ye e yɛrɛ min sara mɔgɔ la e ka sin ka na ciw ka su kɔnɔna na alakira ko baara cɛ ɲuman tɛ mɔgɔ min bɛna o su kɔnɔ a bɛ fɔ o ma arabukan na ko a tɔɔrɛk hali ni ma da kongo a bɛ f'i ma o la k'a fɔ ko tɔɔrɛk parce que i nana su kɔnɔna na o tuma dɔnnikɛlaw y'a yira lolo dɔ de bɛ yen a lolo t'i ye tile fɛ a bɛ ye su fɛnɛ bila o lolo min bɛ ye su kɔnɔ o de kama ala ye lolo nin tɔgɔ da ko tɔɔrɛk an bɛ sura min na sura nin tɔgɔ dara o lolo de la a tɔɔrɛk lolo min bɛ bɔ su kɔnɔ
me klefela la mogote allolo masnai tumana ni masabala ka kabako doy abini kale ni lolo ani sangolo la aklaga kibara do la se ambema noye anyere dan chugoyi andana dan chugo mina ko fena fo o ko fe ka kuma labani ala ka chide aka makononi ke kam ko tolike kafiru kala alala munun bala ka faku ya dara munun bala ka foyu yere bunya ala kira ka makononi ko ka konya la ka konya laboye ale Allah taala tay ore kama mina kuma ni bele jele faranyoka ayata ani wolum fla nyona kono masabala kani kuma sigiro madamado amina bele jele me ode kono ambayini ala fe ala ka famiya no ya ambele jele na bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim barakatan wa isti'ana ambe kalanda meneni masabala taala toy arrahman alam min kara jiyen ne malla bolen tigi arrahim alam min kara kiyaman ne ma kren tigi ka kalanda meneni ala toy ina fala yere suranda meneni atoy armadin ka femba be ka damneni ala toy wala sala ka barka du ka kola nga ko be na madamneni ala toy ka kunceni ala toy ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala be barka sama ka bo ko masnala ore kama suran kemani suran tan saba ala ya bela jilen damine bismillahir rahmanir rahim suran kelen de be o de madamine ala no suratu tawbah otuma ka kalanda mene ni surana ni ala tawai ala mi kara jiyen ne malla bolen tigi ni o ala kara kiyaman ne ma kren tigi na والسماء والطارق والسماء ala ko abi kale sangolola والطارق ani shufe naba lolo min be bo shu konona na kale Allah taala be kale o fanana o de tariqa ale bina shu kono abe dagush o korami mawma yesanfala laje ibe alolo masnai ayelen ka boni lolo betay mekle konona na nyeteda aloloka o tumala ko abi kale sana abe klaki kale ni lolo la lolo min bina shu konona ala ka chide sallallahu alaihi wasallam akoni fami ala je ala bi kale ola mam to tatetene ka fokoni ye anjia an tatete abbe jagoya anka an kale Allah taala la walma an gammaku ala kira ka kuma kana sallallahu alaihi wasallam koni mami kara kale bayi ki kale alala awli yasmut o koroni kale fenwera la ni Allah taala te ambaye ka fokati gila ma fillaka kale li kono atigila ma ye jurumuna se ayrema kumaro la jurumun do mu jurumun yere be taflanka fa ya babula otubana ala bi kale sama abi kale lolola abi kale klela abi kale sogomadala abi kale shufalala abi kale ala krayra la kuma do la sallallahu alaihi wasallam na on man kale ala kelene la imman kam maku nanti fe kan kale fewra lani ala te wal man nanyan kale fewra lani ala te anga wulini jurumun chamay ni fladrono wori kama ala ko ya kam masaya kono kale ala bi kale sangolola والسماء من كالي سنة ويسان كلو يري والطارق كالي ألبي كالي لولو من بين شكوننا نيتي داكا كليفة وما أدراك ما الطارق وما أدراك ما الطارق يلا إما دو طارقني فميو الطارق أفورا يلا لكرا أيابلا من كنودي ألك اللينيو kadaka ibe aya do ye qur'ana kono o aya arabu kana makoro an ka kuma fo chugola ani qur'ana ka arabu kan koro utikelene ambe arabu kan fo chugo dola ibe tasro koro ye kuma kilimbedi me ni Allah taala ya fo abe koro were de ta misalala at'am ni ko ta'amu o yedumini ni hal ta'imta yala yedumini kewa la amadumini ke folo to amunti dora shi an ka rabu kana ni dominite me qur'an kono koro fla yira to amuna shite domini a koro folo ye soydu bahar wa ta'amuhu hillun lakum soydul bahar mabe femunu mine ji kono nana no ye ji ka mine fenye ala yo togo da qur'an kono ko ta'am ji mini abe fo marab kana de ko shurbul ma ka jimi me ala ye jimi ke ta'amu ye qur'an kono nana waman lam yat'amhu ani mami mamunun tugura toluta nofe kubina tajaluta kele suratu baqara la koni mami yef jimmi ala
o tigila mate ale doyi ngani mami mafemi o min wati ta o mafo wa man lam yashrabuhu de wa man lam yat'amhu ni mami o ba yara ka fo qur'ane arabukan anam be arabukan munun fo difference boni nyonche kuma dola qur'ane tani de ka gri o de fene ayere o tumana allah taala yi tariqu faya ambe ba do da soda gushikela o de tariqu yi nga ala ka ci den kana na famu ko do de kan kana soda gushi akana na famu tele o de kama ala ko men kale tariqu la aklara ka ala kra yininka wama adraka ma tariq yala imma do tariqu ni femi imma do النجم الثاقب النجم لولو دي دو الثاقب مومي سوغليكي لولو ميمبي شو دي بي فين سوغو نا يلي ala ko kale kambo de ma ko lolo de kodo النجم الثاقب لولو دي دو مومي سوغليكي ni farala kirai ka koro da mo sallallahu alaihi wasallam nya fina ngo qur'ana kono wama adraka be wama yudrika be niyame wama adraka o koro ala kirata don me aka kuloma jo ala bina koro fay nga niyame wama yudrika o koro kata don hal na ya kuloma jo ala ta koro fay wama yudrika o bina kiyama ko de la kachaya wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba eta don kiyama ko abina ke wati surmani nawa nga yala koro imunye ala mo fode abina ke wati mina ala mo fo me wama adraka no foro doro ala ka ciden kanke kuloma jo ala bina korofo aye wama adraka ma tariq yala eta don tariqu ye femiyo annajmu lolo de do athaqib munye lolo ye nabi solike o koro be shuddi bi fin sogo kale ala kambo lolo de ma na إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس نكلن شيتي أي لا يوجد نفس ni kelen shite lamma illa lamma ya wata nafiya nahiyate lamma ya oye istisna illa lamma alaiha hafiz fika tasoro koloshili meleke dobe anofe ni kelen wo kelen ni abe kanga do koloshili meleke dobe anofe kan ni masna koloshi adamade kabini ibina dan ka glan ki dalin to ba debela ala be meleke do bla ikuna hadisa do be muslimu minani ayala kiraka hadisa do sallallahu alaihi wasallam ni woni ni ala bina glan ka ke mogoy kala be meleke do de bla o ni masna kuna o meleke kan ni masna koloshi ka to denso kononan ni abora jiya la doro ka ke jeli meleke ba falay ka bora jila kra jeli de na bora jeli la ka ke sogo kunguru meleke ba falay ala abora sogo kunguru la kra jeli mana kra abora jeli la ka ke sogo kunguru de o fana be fay na bora etapu muna kado etapu muna o kuma be fo ay akera ni aborola akera ni aborola akera ni fo kana se kle kema ni kle mugama dani be dafa o kononana ni kle kema ni kle mugan sera kalonani meleke be soro ka Allah taala nyinika ala anga shiju me saba kuna ishi ka anga ke joli anga shiju me saba kuna ala ni mu yera flani anga ke chewa anga ke musoi ni fana be fo ala anga ni ka kunanja ke jumai anga ka kunangoya fana ke fen jumai ala anga garjige jume fana seba kuna ishi ika garjige ika kunanja ani ika kunangoya ika cheya ani ika musoya ni bebe seben ki dalen to ba debela ere mana nya kono folo wa meleke min blalin bi kuna ko meleke de beni sebe ni ala yere ka yamariya o ba yere ka fo ko nunu bɛɛ lajɛlen dilannen ka ban k'i dalen to ba dɛbɛ la o kɔfɛ de e bɛ sɔrɔ ka na ɲɛnamaya kɔnɔna na o ye garijɛgɛ kan ka kɛ hakɛ min o bɛɛ sɛbɛnna k'i to ba denso la n'i nana o garijɛgɛ kelen i bɛ kɔntine n'o de ye ka baara kɛ n'a ye o garijɛgɛ sɛbɛnnen kunna ni e ko i tɛ sabali o garijɛgɛ la ko fo ka taa dɔ karaba ɲini ko k'o fara a kan e ko i tɛ sabali abada fo k'o garijɛgɛ bɔ a bɔcogo la ko k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye an b'a ye k'a fɔ fɛn fila don dɛ ima i ka ɲini masabala ka sira jɛlen ka i ka baraji sɔrɔ walima i ka ɲini shetene ka sira jɛlen ka i ka sa o sa cogo la i ka taga tasuma kɔnɔ ala kan bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma mɛ nin garijɛgɛ ɲini cogo kɔni o ye jahanama kɔnɔ don sira de ala ko ni o nin bɛ yen ko kɔlɔsili mɛlɛkɛ dɔ bɛ a kun kabini bɛ ba dɛbɛ la n'o ye ba denso ye kabini bɛ yen ko mɛlɛkɛ dɔ bɛ k'i kɔlɔsi na فلينظر الإنسان مما خلق
falyanzur al-insan ko adamaden ka filɛli kɛ mimma fɛn jumɛn walima k'a bɔ mun na khuliqa n'a dilanna mimma o kɔrɔ de min ma nunu o donna min filanan na k'o kɛ sida ye min filanan sanfɛ min ma adamaden dilanna ka bɔ fɛn jumɛn na ko adamaden yɛrɛ k'o lajɛ bayi ne de la k'o f'i ye ngala bɛ to k'i kunna da ni kafara ni yadara ala bɛ hakili jigin i bɔyɔrɔ la k'i hakili jigin i dancogo la yɔrɔ nin y'an bɛɛ taabolo ye o i ni muso n'aw bilara ɲɔgɔn na kuma dɔ la i ye hɛrɛ minnu k'a ye e bɛ sɔrɔ k'a lasigi k'olu fɔ a ye ne de ma nin kɛ wa ne de tɛ nin kɛ wa ne de jɔlen tɛ yan wa o bɛɛ la n'aw ka kɛ tan o dɛsɛra a la hali n'i den jamana i b'a lasigi kuma dɔ la ka hakili jigin dɛ bi de sera n'o tɛ kun y'i kunbɛ cogo di n'i y'a dabɔ ladilikan kama sariya la baasi t'a la o ka da ka dɔw bɛ yen ni m'u hakili jigin u tɛ sira ye dɛ tɛ sira ye dɛ a dabɔ o kama walasa i fana kana na don masaba ala gasi la ala filɛ ka kuma ɲɛsin an fana ma kɛrɛnkɛrɛnya la kafiri murutilenw ka da ka sura ye maka sura de ko adamaden ka filɛli kɛ mimma khuliqa i dilanna ka bɔ fɛn min na e yɛrɛ k'o lajɛ bayi n'i ɲinana k'i k'a lamɛn ala bɛna f'i ye i dilanna ka bɔ mun na خلق من ماء دافق خلق من ماء كاغلنا كابو جيدلا دافق جيمين بين نيوني بريسون بي جيمينا نو يجيغريما وجيغريما كيغلنا كابو دلا دي ناتريل ناني دي بيبو تشيلا جيمين بي ني ناتريل لو ناني او دي بيبو تشيلا اجي فولو يباولي نمبا فما كو نيغني a filanan o ye wadiyu ye ɲɛgɛnɛ kɔfɛ kuma dɔ la ale bina a jɛlen no ni ɲɛgɛnɛ ye a ka girin ka tɛmɛ ɲɛgɛnɛ kan a sabanan o ye maziw ye o fana ye ji jɛman ye mais ale salasaralama kuma dɔ la o bina ni maa min tora ka miiri da ɲɔgɔnya la walima i ye fɛn min y'i bɔ i bɔcogo la a bɛ fɔ o ma ko maziw a naanina o de ka girinna bɛɛ ye o de ye maniyu ye n'an b'a fɔ a ma ko lawa n'an b'a fɔ a ma ko siji janaba ko bɛ ale kelen de la n'o tɛ a tɛ saba ni si la n'ale de bɔra sariya b'a fɔ i ka janaba ko maziyu i bɛ t'i yɛrɛ sanuya ka seliji ta wadiyu o kiri ni ɲɛgɛnɛ kiri bɛɛ ye kelen ka da kan ale tɛ bɔ ni ɲɛgɛnɛ ko tɛ ale bɛna o de la ka caya nin naani o de bɛ bɔ cɛ la o tumana girimani ala kan b'o de ma ko dafiqa min ma'in dafiqa ka bɔ ji la ji min n'a ka girin ka da kan o girimani o de bɛ kɛ den ye o de kama bamanankan na ko siji n'an b'a fɔ a ma ko maniyu ale de bɛ yɛlɛma ka kɛ den ye ala ko n'i ɲinana i dilancogo kɔ i dilanna dilancogo min na k'a filɛ nin k'i dilanna de min ma'in dafiqa ko ka bɔ ji la ji min bɛ ɲɔnini kɛ n'o ye ji girima ye يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب ko ji nin bɛ bɔ solo ni wataraibi ani kɔnɔ dayɔrɔ de ni ɲɔgɔn cɛ solo ani kɔnɔ dayɔrɔ ko ji nin bɛ bɔ yen dɛ yɔrɔ diinɛ kuma kɔnɔna maloya t'a la koyi n'a nana cogo min na a ka fɔ ten walasa a ka faamu kuma tɛ kuma ɲɛsinna minnu ma minnu kun bɛ fɛ ka jama ka yaada o k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ sen na min bayni sulbin o ye solo ye adamaden kɛrɛnkɛrɛnyala cɛ i kɛrɛ a bɛ fɔ de ma k'a fɔ ko solo taraib o ye disi yɔrɔ ye ni muso ye kɔnɔ don kuma dɔ la n'a ka jan kɔnɔ bɛ da yɔrɔ min na ka sɔrɔ a ma se kɔnɔbara la o yɔrɔnin a bɛ fɔ de ma ko taraib o tuma na ji min bɛ bɔ yen ka solo ta sɔrɔ n'olu de ɲagamina ɲɔgɔn na o bɛ kɛ mɔgɔ ye n'o tɛ cɛ kelen ta tɛ kɛ mɔgɔ ye muso fana kelen ta tɛ kɛ mɔgɔ ye cɛ ni muso ta n'olu de ɲamina adamaden bɛ dilan nin dilancogo la tan cɛ ni muso ta n'u farala ɲɔgɔn kan adamaden bɛ dilan o bɛ cogo min na hali yiri ni yiri feere ma ɲagami den tɛ yen koyi ni yiri feere ma ɲagami yiri tɛ den dɛ yɔrɔ an ye yiri dɔw tɔgɔ da ko cɛ ka dɔw tɔgɔ da ko muso ni yiri feere ma ɲagami a cɛ fara muso ka yiri tɛ den aw y'a ɲagami o a ɲagami n'a yɛrɛ ye o n'a ma ɲagami den tɛ na o de kama ala bɛ fiɲɛ bila ka yiri feere dɔw ta ka taa fara dɔw kan walasa yiri masina ka den n'o ma kɛ yiri min na o tɛ den dɛ a bɛ ban ma ko ye yiri cɛ ye ka sɔrɔ feere de ma ɲagami a la ni feere ma fara ka den tɛ na abada wa yiri dɔw bɛ yen aw yɛrɛ de b'o baara kɛ n'an b'a fɔ a ma ko taabir aw yɛrɛ de bɛ dɔ feere ta ka taa kɛ dɔ kan walasa ka kɛ yiriden i n'a fɔ tamaro bɛ sɛnɛ yɔrɔ mun na ka caya i ko saudi jamana siri jamana iraki jamana
ni y'a lajɛ a foro de bɛ yen i n'a fɔ an fana bɛ sɛnɛ kɛ cogo min na foro bɛ yen o bɛ yiri feerew de ta k'a da ɲɔgɔn sanfɛ k'o baara kɛ n'u donna ɲɔgɔn na wagati min na o bɛ sɔrɔ ka fɛn biri a kunna ni fɛn birila a la o y'a dɔn sisan a y'a minɛ hali ni fiɲɛ cira a tɛ se k'a ta o kɔfɛ o b'a bɔ a la n'o kɛra dɔrɔn yiri bɛ sin ka den ci kira bɛna madina waati min na a nana sɔrɔ madinakaw bɛ nin baara kɛ alayhi salam o bɛ tamaro dɔ feere ta k'a don tamaro dɔ feere la n'o kɛra tamaro bɛ den nka ala ka cidenw y'u ye nin baara la a ko a bɛ mun kɛ nin ye u ko alakira an bɛ yiri feere de ɲagami ɲɔgɔn na yiri feere an b'o de ɲagami ɲɔgɔn na n'an ma ɲagami ko yiri tɛ den dɛ alakira ko k'a kana nin kɛ ko yiri ka den ye ala ko de ye o a kana yiri si feere ɲami a y'a to yen ni ala sɔnna yiri min ka den o bɛ den ni ala ko mun tɛ den san min na k'o tɛ den o tuma na a y'a to yen olu fana y'a to yen o san yɛlɛma hali tamaro ju kelen a ma den o ma feere ɲagami kɛ tamaro ju kelen ma den madinakaw dun ka sɔrɔ a gulonnen bɛ mun na o ye tamaro nin de yɔrɔ n'o ma den baara wulila dɛ baara wulila dɛ o tuma na mun kɛra alakira de tilara k'u ɲininka tuguni alayhi salatu wassalam a ko mun na a ka tamaro ma den ɲina aw min kɛ ni tamaro bɛ den e ko an k'o dabila o de kama a ko ye mun ye anw bɛ feere de ɲagami ɲɔgɔn na n'o kɛra tamaro bɛ den kɔfɛ ala ka ciden y'i kanto ma alayhi salatu wassalam a ko nin y'aw ka diɲɛ ko ye aw bɛ nin dɔn ka tɛmɛ ne kan ni n ye mun fɔ aw ye ko ala ko ten aw ni ne bɛɛ ye kelen ye o la a kana n sɔsɔ dɛ nka ni n ye mun fɔ aw ye aw ka diɲɛ ko la n'aw b'o dɔn cogo min na a k'o fɔ n ye a kana n t'o n yɛrɛ ma ko n ye kira ye n t'o dɔn dɛ i ma alakira ka majigi ye wa i t'a bɛɛ dɔn a kana n t'o ye ko n ye kira ye n t'aw ka diɲɛ ko dɔn dɛ ala ye n bila mun na n b'o de dɔn ka tɛmɛ aw kan o kɔrɔ ye mun ye aw y'aw ka tamaro feere ɲagami kɛ baasi t'a la aw de bɛ nin baara dɔn ne t'a la a filanan k'a fɔ n ye kira ye n bɛ fɛn bɛɛ dɔn n tɛ fɛn bɛɛ dɔn dɛ ala ye n ka dɔnniya bila kadiri dɔ de kɔnɔ ni n bɔra o kɔnɔna la aw b'o dɔn ka tɛmɛ n kan ko n y'a bɛ ten de karisa kɛra karamɔgɔ ye a bɛ fɛn bɛɛ dɔn a t'a bɛɛ dɔn dɛ a y'a bilasira dɛ a y'a bilasira ni fɛn dɔ bɛ yen n'o ma yira a la a ma f'a ye a t'a dɔn dɛ nka n'i fana yɛrɛ bonya birifini biri ni e yɛrɛ tɛ maa si se k'i bilasira ni e yɛrɛ tɛ maa se k'a f'i ye an b'a fɔ k'o ye fili ye dɛ alakira ma sɔn ne ma sallallahu alaihi wasallam abubakar gita an y'o f'i ɲɛna darisu kɔnɔna la a ye yɛrɛ ma jigi min kɛ fɛn na ne tɛ a dɔn nin kɛra solomana delila ka kiiri tigɛ a fa ka kiiri dawuda k'a bɔ a ma ala yɛrɛ ye solomana ta de la kale kuranɛ kɔnɔ fa fahimna suleimana kale ala ye solomana la faamu a la dawuda fana sɔnna dɛ ale de bɛ nabiɲumanya la ale de bɛ kiraya la a bɛ masakɛya la mɛ a denkɛ y'a bilasira a ma yɛrɛ bonya ta a sɔnna n'o tɛ nin kɛ man di an fɛ yan dɛ den ka mansa bilasira a ka nɔgɔn muso tɛ cɛ bilasira an fɛ yan den tɛ mansa bila an fɛ yan sira an fɛ yan dugumamɔgɔ tɛ sanfɛmaa bilasira an fɛ yan kɔmɔgɔ tɛ ɲɛmaa bilasira an fɛ yan nin ma ɲi dɛ a bɛ yɛrɛ bonya de yɛrɛ e ma Shafi ni Maliki ta ye n delila k'a kibaruya d'i ma yɔ Maliki de Shafi kalan Muhammad bin Idris a kalanna Maliki de ka kalanyɔrɔ la kabini a ba y'a fitininama ta ka taa n'a ye Makka ka bɔ Gaza Palestine ka taa n'a ye Makka ba fatura ye a ye dɔnta dɔw kala a bɔra Makka a taara Maliki sɔrɔ Madina a taara don Maliki ka kalan na donna ye fo ka taa Shafi si se san 21 ma Maliki yɛrɛ k'a lamɛn a ko tiɲɛ na ne yafara e ma dɔnniya min b'i la i bɛ se ka mɔgɔw kalan sisan Maliki yɛrɛ sɔnna kelen bɛ komi diplôme mun n'an b'a di ɲɔgɔn ma sisan Maliki yɛrɛ y'a labila k'a kalannen ka d'a kan karamɔgɔba 4 nin na ala ye hakilidiya min di Shafi ma a ma di a tɔ 7 si ma a hakili kun ka di n'a Abu Hanifa ta ye a ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ Maliki a hakili kun ka di n'a ye a yɛrɛ ka kalanden kɛ parce que ale fana ye Ahmad bin Hanbali kalan a hakili kun ka di n'o fana Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i don dɔ commerçant dɔ ni client dɔ sera ɲɔgɔn na sugu kɔnɔna na a taara k'a bɛ taa kɔnɔ dɔ de san a bolo kɔnɔ min bɛ yen n'a bɛ kasi ka caya i n'a fɔ solo dɔw bɛ yen dɔw ka kasi ka ca ni dɔ ta ye mɛ ale ka laɲini kun ye seli waatiw bɛɛ la ni nin waati sera a ka kasi ale ka laɲini kun y'o ye mɛ ale taara fɔ de ko mun bɛ kasi waati bɛɛ pour que i k'a faamu réveil montre minnu b'an fɛ yan sa ko réveil montre réveil e taara montre san montre feerela fɛ ko mago bɛ montre de la mun bɛ kasi waati bɛɛ mɛ waati bɛɛ ye mun ye seli waati bɛɛ a ka kasi mɛ i taara sa ko mun bɛ kasi waati bɛɛ feerelikɛla fana ye réveil dɔ d'i ma o réveil tɛ kasi kuma bɛɛ dɛ
a bɛ kasi seliwaati ni seliwaati ni seliwaati min sera a bɛ kasi k'i labɔ a kalama ko seliwaati sera dɛ a bɛ kasi seliwaati ni seliwaati e y'a sa i taara so e ye waati min kɛ a kasira o kɔfɛ waati wɛrɛ sera a ma kasi fo seliwaati ni seliwaati mun y'o monturu sa a seginna ka na ni monturu ye k'a di feerelikɛla ma a ko karisa n ye monturu min sa e fɛ ne y'a sa nin k'a ka kasi waati bɛɛ nka e ka monturu nin bɛ kasi waati ni waati de fara la segin ma bamasankɛ ko feere nin tɛ bɔrɔtɔ dɛ monturu n'a kasira waati ni waati ko ye laɲini sabatilen ne ka n ka wari minɛ feerefɛn minɛ cogo di feere kɛra a banna i ka monturu y'i ta ye ne ka wari ye n ta ye parce que ala kira ko de sallallahu alaihi wasallam albayi'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa sanikɛla ni feerekɛla k'aw bɛ sugandili la madama n'aw ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na e farala ka ban i taara ni monturu ye so ne ka wari bɛ n bolo a tɛ lasegin mun ye monturu sa a dimina a taara maliki fɛ yen a waati maliki de ye kiritigɛla ye madina kɔnɔna la a taara maliki fɛ a ye kibaruya fɔ maliki ye maliki ko k'a ka taa commerçant kɛ wele ka na a taara feerekɛla wele ko nin ye monturu sa e de fɛ wa ko awɔ a y'a san cogo di k'a ko monturu min bɛ kasi e ye mun feere a ma o tɛ kasi waati bɛɛ dɛ a bɛ kasi kuma ni kuma de commerçant kɛ ko maliki ma ko yɛrɛ de kɔrɔ kasi waati bɛɛ parce que n'a kɛra ko monturu fana t'i da de est ce que ale fana bɛna lafiya wa i taara ni monturu ye so kɔnɔ e yɛrɛ bɛ sunɔgɔ wa i se ka fosi kɛ monturu fana kasi kan kɔrɔ mun bɛ kasi waati k'a ti kasi kuma min na maliki ko ayi ko mun ye sanni kɛ a ka saritiw de ye ko monturu ka kasi waati bɛɛ n'a tɛ kasi waati bɛɛ i b'a ka wari lasegin a ma i b'i ka monturu minɛ ni maliki dun y'a bila yɔrɔ min na madina maa si t'a bɔ maliki t'a la maliki ye nin fɔ comme cɛ ka wari di a y'a ka monturu minɛ o bɔtɔ safi i bɛ da la a bɛ ka kiri nin lamɛn parce que kɛ na tɔ maa lil ilm a nata kun ka bon kosɛbɛ dɔɔni ɲinini na a ko commerçant kɛ ma k'a kɛra cogo di kibaruya tɛmɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a y'a fɔ a ko n'i ye ne bila n karamɔgɔkɛ nɔ la ne bɛ nin kiri tigɛ cogo wɛrɛ la mun ni karamɔgɔkɛ ta tɛ kelen yɔrɔ n'o fɔra o bɛ diya commerçant kɛ ye dɛ parce que fɛn man ko commerçant ye minɛnansegin kɔ fɛn sanni kɔ k'a fɔ k'i ka minɛ minɛ i ka n ka wari di o ma nɔgɔn dɛ ni ne bɛ karamɔgɔkɛ nɔ la ne bɛ nin kiri tigɛ cogo la mun ni karamɔgɔkɛ ta tɛ kelen o yɔrɔ bɛɛ la commerçant kɛ seginna a dɔnna maliki kan a ko kalan bolo ko nin ta tɛ kelen an ka ko nin na dɛ ko jɔn ko muhamadu bun idris k'a wele ka na shafi nana maliki y'a lamɛn ninnu kun man b'u yɛrɛ bolo a ka dɔgɔ a yɛrɛ bolo a ko e ko kiri wɛrɛ b'i bolo mun tɛ ne ta ye wa ko awɔ e ta ye jumɛn ye a ko ne ɲɛ bɛ nin feere la cogo min na nin feere ka kɛnɛ dɛ nin man kan tɛ ka bɔrɔtɔ dɛ ko cogo di a ko a ma monturu sannen mun bɛ kasi kuma waati bɛɛ wa ko awɔ waati bɛɛ laɲini ye kuma ni kuma de ye monturu se ka kɛ k'a dati ma kun waati bɛɛ ye kuma ni kuma de maliko kɛ ka dalu ye mun ye a ko alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam hadisa dɔ don bukhari bɛ na n'a ye fatimatu qurayshiyya a ka filiyasigi bannen cɛ fila nana bɔ a nɔfɛ ko bɛna furu u cɛ fila tɛ ɲɔgɔn kalama dɔ ye muawiya ye dɔ ye abu jahami ye muawiya nana o y'a ɲini furu la abu jahami fɛnɛ nana k'a ɲini muso yɛrɛ tora sa a t'a dɔn a bɛ furu cɛ kelen jumɛn ma ni fila la a bɛɛ ye silamɛ ɲuman a bɛɛ jogo ka ɲi a taara alakira de istisharu ka taa alakira hakilina ɲini a ko alakira muawiya nana ne nɔfɛ dɛ abu jahami fɛnɛ nana ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ furu ma kelen min ma ni fila la alakira ko i nana ne hakilina ɲini wa ko awɔ k'i kana furu a fila si ma kana fura ko muawiya ye fantan ye wari t'a kun dɛ fa inna muawiya tas'uluq la mala la fantan wari t'a kun dɛ aw musow dun tɛ fantan fɛ i y'a mɛn a bɔnna k'a sigira a kan i kana don a la a filanan abu jaham k'a tɛ bere jigin ka bɔ a kan na waati bɛɛ bere dalen b'a kan na o kɔrɔ ye kɔrɔ fila de i ma a ka muso gosi ka ca walima a ka voyage ka ca o fila dun n'a kɛra fɛn fɛn o si man di muso ye dɔɔnikɛla ko a tɛ bere jigin o kɔrɔ a ka voyage ka ca k'i kana furu o fɛnɛ ma muso min cɛ bi taama kosɛbɛ ko man di muso ye alakira e bɛ fɛ ne ka furu jɔn ma a ko ne bɛ fɛ i ka furu usama bun zeyidi ma usama ko waati y'a sɔrɔ usama ka furu man d'ale parce que usama ye farafin ye ale jɛlen don komi alakira ko ale ka furu ale furula a ma k'ala ye hɛrɛ bɛɛ k'ale ye o furu kɔnɔna na n bɛ fɛ ka mun f'i ye shafiya ka dalilu ta ni hadisa de a ko maliki ma ko alakira ko cɛ min ma k'a ka bere tɛ jigin ka bɔ a kan na est-ce que kira ka laɲini ye ko san kalo 12 bere b'a kan na ye n'a bɛ dumuni kɛ a tɛ bere jigin ya n'a bɛ don ɲɛgɛn na a t'a jigin n'a b'i da dilan sanfɛ a t'a jigin wa
nga bere be mun ka kana o de ka can ka time bere ti mun ka kana o ni ni montru ka kashi ka cana ka kashi baliyai min ye bala firenin ka kene amman ta ka boroto de o yoro bela maliki flani wele ko wallahi nga kala ne ngay mun fo kadda luka grimine tay ase ne nga kiribon kuna le ya ka kiribo hadisa ka grime kuna tay ne kunye kiri folo min tige ayo bla Muhammad bin Idrisi mun tige aka tuko ko ngoyere manjigi de kunye nunu tay ala ko do yere ko tew nota ne ga kala rola ne ga critique kala ne ga wuli ko do babulu ne ga fo ku e ga fo banangu do ti tanyi min gene ma do bi tanyi min o ti gaw ne mana fo ka ba bana kuma shitene ta ko fe koko de dabla o de may ala kira yo de ira Madina kaula na ye mufuye ala kola o do de awni ni be kile wala kano yelema ngani ye mun bo hakile la akanyi ni ngala nya fo ko min gama mbo fo nawta girera min tay ya me baraka nawtay Allah taala yo de kuma fo ya yakhruju min bayni sulbi o koro jimi mbeke mogoy kabe bo che solola akre wataraibi ani muso disi yanfan o tabe boyi o ji fila de be ɲɔgɔn sɔrɔ denso kɔnɔ n'o bɛ yɛlɛma ka kɛ jeli ye ka kɛ sogo kunkuru ye o kɔfɛ ka yɛlɛma ka kɛ adamaden ye ko dani bɛ dafa nin cogo la ko n'olu ɲinana ale ala y'o dilan nin dilan cogo de la ten na innahu ala raj'ihi laqadir innahu ikado ala raj'ihi a ye den min dilan nin dilan cogo la k'o la segin tuguni ka nin bɔ a la k'a fato la qadir k'ale ala ye se masa ye o la dɛ k'i dilan ka tila k'i la fato k'ale ala de bɛ nin kɛ dɛ yuhyi wa yumit k'i ɲɛnamaya ka tila k'i nin bɔ i la innahu ala raj'ihi la qadir k'ale ala ye se masa ye nin den min dilannen filɛ kana diɲɛ na a na don bɛɛ bɛ nisɔndiya a ka di bɛɛ ye bɛɛ bɛ fɛ ka maga a la a bɛ bɔ o la ka sigi daminɛ n'a sigira k'a sigira n'a munumana n'a taamana o kɔfɛ a bɛ boli daminɛ sa ale yɛrɛ bɛ boli a kɔ e t'a sɔrɔ tuguni o kɔfɛ a kundama bɛ kɛ fa kundama yɛrɛ yɔrɔnin kelen ko karisa den fana bɔra muso nɔfɛ fana bɛ furu kɛ ten a bɛ denw sɔrɔ hali ni diɲɛ bɛ kɔrɔla ni ye i yɛrɛ woloden i ka kɔrɔ n'o ye dɛ bɛɛ bɔ mun kalama denw bɛ caya dɔɔni dɔ bɛ ka bɔ e yɛrɛ la pili bɛ den sɔrɔ pili dɔ bɛ bɔ i la adamaden bɛ ten don kuma o kuma e bɛ ka den sɔrɔ o kuma kelen dɔ bɛ bɔ i la o n'i ye kulusi bɔ kulusi la a tɔ tora jumɛn ye cɛsiri jala tɛ a ti kulusiya ɲɛ tuguni o e ye dɔ bɔra e la dɔ bɛ tila ka bɔ i la dɔ bɛ tila ka bɔ i la e bɛ lafu de ka taa fɛ sa e tɛ fanga sɔrɔ dɛ yɔrɔnin kelen an bɛ bɔ mun kalama i fana tɔgɔ dara ko fa ka bɔ o la k'i tɔgɔ da ko mɔkɛ ka bɔ o la sa i sen sabanan i b'o ɲini bere ye bi se kelen se de hali sen fila nin tɛ se kɔrɔ sa a tɔ yɛrɛ bɛ kɛ hali k'a lawuli k'a sigi a ka dumuni kɛ a bɛ dɛsɛ a la kuma tɛ ka caman k'a y'a bolo don a tɔn kɔrɔ ji kana n'a sara dumuni kana n'a sara ɔ kungorodonna dɔ bɛ sɛnbɛ i ka dilan na walima koko i sɛnbɛlen bɛ k'o de la walasa dumuni kana na to k'i sara an bɛ bɔ mun kalama ciw bɛ na ko karisa ka sɔrɔ bana ma ko a fɛ o y'i taalen de ye o i nana wa i bɛ taa i ma ban nali ma i tɛna ba taali ma dɛ innahu ala raj'ihi laqadir ala ko ale ye se masa ye nin mun danna a seginni na aha yawma tubila as-sara'ir yawma tubila as-sara'ir ala ko don min na ko dogolenw bɛna da kɛnɛ kan nin ye kiyama dɔ ye dɛ ko dogolenw bɛ da kɛnɛ kan don min na maa minnu ye baara ɲuman kɛ dogo la a bɛ da kɛnɛ kan dɛ maa min ye baara jugu fana kɛ dogo la k'a tɛ to dogo la a bɛ da kɛnɛ kan dɛ baara ɲumankɛla ni baara jugukɛla a baara fila si tɛ to kɔfɛ k'a bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan nka dɔ ta ka fisa ni dɔ ta ye dɔ ta ka fisa ni dɔ ta ye maa min mana baara jugu kɛ e yɛrɛ bolo maa ɲɛ t'i la kiyama ala ka fura bɔ i ka woro ɲɛma baara tiɲɛna i bolo dɛ maa min ka baara ye tiɲɛni ye dibe la ka adamaden dɔ lajaba ka adamaden dɔ ta tiɲɛ ka fa wuli dɔ la ka dɔ lagalaga ka baara jugu caman kɛ maa caman ye cogo ka i tile kɔnɔ mɛ sufɛ baara jugu kɛla ti tɛmɛ a kan n'i b'a ɲini dɔrɔn i bɛ taa ɲini kaburu sow de la sɛbɛnden dɔ dilannen b'a bolo ka kaburu dɔ wagabɛ ka taa don ye walima dɔ kelen dɔ k'a bila i ka su da waga i ka nin sɛbɛnden dɔ a da i ka tila k'a ladon walima gabakurun dɔ b'a bolo k'a siri sɛ kɔ la ka taa bila ji la walima ka sɛbɛnden dɔ tori da k'o da kala o ɲɛnama k'o su don walima sɛ k'a don a da k'a da kala ɲɛnama k'a su don an ye dɔ kɛ baarajugu na sa koyi nin baarajugu bani ko nin bɛɛ de bɛ taa da kɛnɛ ka kiyama kɛnɛ kan
ala fila ko de tɔgɔ fɔ dɛ yawma tubila sarair domina ni kojugu baw walma ni ko dogolen baw k'a bɛɛ lajɛlen mina taa da kɛnɛ kan فما له من قوة ولا ناصر فما له ni a jɔra maa min na k'i minɛra ko dogolen dɔ la ko juguman don ala ko fama lahu min quwwatin fanga tina k'i la o don ko dogolenw bi da kɛnɛ kan don min na ko fanga t'i la o don dɛ wala nasir dɛmɛɲɔgɔn fana t'i la n'ala y'i minɛ fosi tina k'a y'a bila yɔrɔ diɲɛ na y'a man ka kojugu kɛ k'an jigi da dɔ kan ni nafolo b'i bolo walima i ye nafolotigi dɔ den ye ko wari b'an somɔgɔw kunna hali n'a ye maa faga a ti mɛn kaso la a bɛ bɔ a ti mɛn kaso la a bɛ bɔ walima a balima dɔ ka kɛ jɔyɔrɔ dɔ la ye n'a ye kojugu kɛ dɔrɔn o bɛ wele karisa ye nin kɛ dɛ ale yɛrɛ bɛ maaw wele ko karisa b'aw bolo wa a y'aw jija a k'a bila kɔfɛ n yɛrɛ bɛ se o dɔw tɛ si ye yɛrɛ a kɛra e de la sa n'o tɛ ale tɛ si ye o ye diɲɛ ta ye dɛmɛɲɔgɔn b'i la fanga b'i la mɛ kiyama kɛnɛ kan ala ko fanga t'i la dɛ yawma tubila sarair fama lahu min quwwatin wala nasir don min na ko dogolenw bi da kɛnɛ kan o don fanga t'i la dɛmɛɲɔgɔn t'i la n'ala ko a y'a minɛ i tɛ danfɛn si ye mun b'a fɔ a y'a bila n'ala ko a y'a bila i tɛ danfɛn si ye mun b'a fɔ k'a y'a minɛ o kɔrɔ an ka jogo dilan yanni an ka sa dɛ anw bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ mɔgɔ t'a kalama mɛ ala b'a dɔn baara caman kɛra dɛ anw ka duw kɔnɔ yan wallahi baara ba ka kɛ hali sini silamɛya m'anw bali nin baara juguw la dɛ kuma tɛ muso mana fila ni saba bɔ kaba muso minnu bɛ ɲɔgɔn to yen ko dabali t'a kɔnɔ a man ca dɛ dabaliw de bɛ taga kɛ dɔrɔn muruw fɛ yen samara senkelenw bɛ tunu finiw bɛ tunu fuw bɛ tunu i ka fɛn si t'a cogo la hali e bɛ na min dun ala de bɛ fara i kan n'o tɛ a ɲagaminen don hali i ka fiɲɛ kɔnɔ ji fɛn dɔ faralen don a kan kɔrɔ de ala de b'i kisi ka fara i kan wallahi an ka duw kɔnɔ yan maaw de bɛ yen ala de bɛ k'e kisi dɔrɔn n'o tɛ a sugu bɛɛ bɛ ka kɛ dumuni na k'a d'e ma kuma tɛ cɛ kelen muso caman tigi wallahi ala de bɛ k'e kunnadiya dɛ an fɛ yan ni muso ma kɛ ala ɲɛsa ye i diyagoyalen don i bonyaba ye ka k'a fɛ nka aw t'o bonya waati bɛ ɲɛkumu waati bɛ dasama waati bɛ kɛlɛ hali sa i bɛ tila ka taa muri de fɛ yen soma o nasiw n'o sɛbɛnw de bɛ ta k'a d'e ma cɛ ka ji tɛ to a ka dumuni tɛ to na tɛ to hali a ka fini dɔ bɛ tunu a tɛ tunu cogoya la jaw taalen don ka t'o di somakɛ dɔ ma walima morikɛ e bɛ lafiya wa tɛ lafiya dɛ wallahi lafiya tɛ fo n'ala y'i bɛn maaw ma maa minnu fana kɛra tawhiduma ye n'o kɛra sa i bɛ da ka suma n'o tɛ k'a ye ko nin ka yaala ti ban nin ka somakan don ti ban nin ka morikan don ti ban ala de b'i fara i kan n'o tɛ ala cɛ dɔw ka barika sa a caman jo ye nin ye dɛ parce que fura bɛ k'i kɔnɔ nka mun tɛ ku i kɔnɔ n'o kɛra i kɔnɔ i t'o ni si ta dɛ i t'o ni si ta dɛ fura ka k'i kɔnɔ e ka sɔn i ka kɛ ne sago ye o bɛ bɛn sɔaba ma nka fura ka k'i kɔnɔ i kɔnɔ baara tɛ se mun kɔrɔ i b'o ni si ta tata o de kama dɔw bɛ barika sa nin ye naji nin ka naji nasi gɛrɛw la nin ka seri nasi gɛrɛw la nin ka ji mun kan ka taa d'i ma furamugu ni funfunɛw na hali kini min bɛ sigi kɔrɔ fura funfunɛw na ko bɛɛ ka kɛ kelen kɔnɔ maa min kɔnɔ ti bariko ye i bɛ s'a kɔrɔ wa ti s'a kɔrɔ i bɛ barika sa ten maa t'a dɔn i sara sa cogo min yɛrɛ la ten o de kama ala ka hinɛ an na koyi wallahi ala k'an kisi ka bɔ baarajugukɛlaw tɔɔrɔ ma ala ko nin baarajugu minnu bi kɛ an ka sow kɔnɔ suguw kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la ko kiyama kɛnɛ kan nin bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan hali e ɲɛ bɛ fatɔ caman na tɛmɛtɛmɛ la yan dɔrɔgu ka fa tɛ koyi ayi a balima dɔ yɛrɛ de y'a ɲɛɲini ta k'a kunkolow ɲami balimaw de b'a ɲami yɔrɔ k'a tiɲɛ kɔni an misali la dɛ k'a dilan an tɛ se o de la n'o tɛ ka taa morikɛ fɛ yen fa dulɔ a la walima dɔ bɛ tunga fɛ k'a wele mori k'i wele k'i to yan hali n'o kɛra k'i to baarakɛyɔrɔ la i bɛ taa avion ta ka na n'a ye hali i ka sagi i tɛ se ka na n'a ye ni mori baara jugu bɛɛ b'anw fɛ yan k'a i t'a wele k'i fifa ani k'i wele o de ka ca an bolo yan k'a y'a fifa o kɔrɔ maa min bɛ fɛn dɔ kunna yan an t'i fɛ k'e ye an bɛ taa morikɛ fɛ yen ko k'a fifa e kɔni mana fifa sa ni tafiɲɛ ma jɔ e yɛrɛ t'i jɔ tuguni o ye taalen de ye sa ni tafiɲɛ ma jɔ wallahi e tɛ jɔ o y'i taalen de direction inconnue hali yɛrɛ t'a dɔn i bɛ ka taa yɔrɔ min k'i fiyɛ dɔrɔn k'i bila diɲɛ fɛ n'a fɔra fana k'a y'a wele o baara jugu de bɛ kɛ o man'i sɔrɔ baara o baara la i b'o bila i siranbatɔ de bɛ na e yɛrɛ bɛ na maaw bɛ t'i kunbɛn i t'a dɔn i nana kun min kama nka n'i ɲɛsin aéroport ma dɔrɔn i hakili bɛ wuli tuguni o baara b'an fɛ yan dɛ n'i nana n'i sabatira i ka kɛnɛ fosi t'i la nka n'i ye taama de décider k'i bɛ taa kɔni ayi i ni hɛrɛ fara la
tise ka taa tuguni wa n'i taara i ni hɛrɛ kɔni tɛ ye sa dɛ nin baara jugu bɛɛ bɛ anw de fɛ k'a bɛɛ ɲagami k'a bɛɛ bila an bɛɛ ɲɛtana ye ɲɔgɔn ye ni karisa b'i fa la tɔgɔ bɔra ka tɛmɛ dɔgɔ kan karisa muso fila b'a kunna musow t'i fɛ dɔ ka dɔ da sugu yɛrɛ kɔnɔ nin ka bitigi bɛ marché ni n da ye o tuma na n ka taa ɲɛɲini gansan tɛ o baara jugu dama de b'an bolo yan wa nin t'an ka silamɛya tiɲɛ yan dɛ k'a tiɲɛ kɔni misala dɛ ka fa don i la ten walima k'i kɛ sokɔnɔma ye an yɛrɛ b'a fɔ ko k'i to sokɔnɔ ka kɛnɛma kow ɲini an ɲɛ taa avion na n ko nansaraw ka bɛn ni kɔnɔnajɛya de ye avion dilan farafin y'a dilan wa avion pièce kelen tɛ yen mun dilanna farafinna yan a tɛ yen hala a ye kuru min bɛ k'a piɲɛn a bulon wallahi a si ma dilan fɛ yan a bɛɛ dilanna nansaraw de fɛ yen o n'u ka kafiriya o kɔnɔ jɛlen bɛ ɲɔgɔn ye kuma dɔ la dɛ RBC lajɛ kɛ a kunkolo bɛ dilan yɔrɔ dɔ la a ku bɛ dilan yɔrɔ dɔ a recteur bɛ dilan yɔrɔ dɔ olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ avion ye ka ban jamana kelen t'a dilan san 50 avion bɛ tentative la san 50 kabini u bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ k'u fili ka nɛgɛso pédali sanfɛ ka yɛlɛ kɛsuw kɔnɔ k'a pédali ka kaman d'u bolo la k'a pigi pako nin kɛra walasa fɛn dɔ bɛ se ka bɔ cogo min na mɔgɔw ka lafiya maa caman sara avion ko la yan'a ka kɛ avion ye san 50 avion ma pan sanfɛ san 50 bɛɛ kana n'i ka dɔnniya ye dɔɔni a ye nin fara kan o de y'a to n'a panna dɛ nansaraw fɛ yen kɔni n'o tɛ n'an kun don sisan kun b'a sɔrɔ san 1000 na hali sa kaman kelen an ma tila a la fɔlɔ a kaman kelen wallahi an ma tila a la an bɛ tila dɔɔni kuma min dɔ bɛ jele ta k'o kari ko ni nin banna dɔrɔn ko karisa bɛna a tɔgɔtigiya sɔrɔ o tɔgɔ sɔrɔtɔ la o hasiriya kama wallahi an b'a bɛɛ tiɲɛ o de b'an fɛ yan koyi an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ wallahi an dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ anw ka du n'an ka sigida bɛɛ tiɲɛna tan de hasiriya bana banna dɛ wallahi a bana banna maa si t'i fɛ a ti ɲɔgɔn tɔgɔ ka bɔ maa si t'i fɛ a ti ɲɔgɔn ka wari sɔrɔ maa si t'i fɛ a tigi ɲɔgɔn ka bolofɛn dɔ sɔrɔ mun ka ɲi ka tɛmɛ a ta kan hali n'a bɛ du kelen kɔnɔ a bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye mɛ fɛn min b'a kɔnɔ n'ala y'o yiri e la e yɛrɛ bɛ yɛlɛma ka bɔ du kɔnɔna na k'an to tan an bɛ ɲɛ sɔrɔ wa barajugukɛlaw bɛɛ ala kan b'aw ma dɛ yawma tubila sarair don min na ko dogolen ninnu bɛna taa banke fama lahu min quwwatin wala nasir n'a jɔr'i la kiyama kɛnɛ kan ala ko fanga t'i la wa dɛmɛ ɲɔgɔn fana t'i la والسماء ذات الرجع والسماء ala ko a b'i kale san na ko kura ذات الرجع san min kɛra tan ka segi fɛn dunke ye a bɛ taa ka segi o kɔrɔ ye mun ye sanji bina a bi tigɛ ni san nana bi waati bila a bɛ tila ka na o tan ka segi o bɛ kɛ min o bɛ kɛ sanfɛ de ala kamo de ma ko ذات الرجع mun kɛra tan ka segi fɛn dunke ye ka da ka kuma ni kuma sanji bɛ to kana k'ale ala b'i kalo sankolo la ko kura i n'a fɔ suran daminɛ a y'i kale sankolo la cogo min والأرض ذات الصدع والأرض k'ale ala b'i kale dugukolo la ذات الصدع dugukolo min kɛra ci fɛn dunke ye ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na sɔdew ye ka ci de fasda bima tu'mar sɔdɛ ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ye danni kɛ i ka suma a bɛ dugukolo yɔrɔ dɔw ci falenfɛnw ka falen ka bɔ nin danni kɛra ni dugukolo ma ci falenfɛn ti falen dɛ walima a b'i bɔ de dugukolo de bɛ ci n'ala ka yamaruya ye i ka ɲɔw bi fɛrɛ i ka kabaw bi falen i ka tigaw bi bɔ yiri yɛrɛ fana bi bɔ a la ɔ dugukolo b'o cili min kɛ ala y'o tigiya ta k'a di dugukolo de ma wal ardi dhati sɔdɛ k'a b'i kale dugukolo la mun kɛra ci fɛn dunke ye إنه لقول فصل إنه ni kuma minnu filɛ nin laqawlun ko kuma de do faslun mun ye kuma faranfasiyalen nɔgɔ si t'a la ni ala ko a ma kɛ manamanakan ye dɛ o tulonkɛ kuma tɛ manamanakan tɛ tulonkɛ ti kuranɛ kɔnɔ manamanakan fana ti kuranɛ kɔnɔ manamanakan fɔba bɛɛ ka manamanakan seginna a yɛrɛ ma kuranɛ jɛlen tora ni si tɛ kuranɛ kɔnɔ ala ye kuranɛ kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma wama huwa bil hazil ala ko manamanakan tɛ dɛ tulonkɛ kuma fana t'a kɔnɔ dɛ ni manamanakan do i ko karisalakaw y'u ka kitabu kɛ cogo min sisan kun tɛ silamɛya sɔrɔ nin cogo la dɛ nka n'i taara diɲɛ fan o fan i bɛ taa ni kuranɛ de sɔrɔ yen n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ wallahi i bɛ taa sɔrɔ a papiyew de couleur tɛ kelen dɔrɔn o y'an yɛrɛ ka usine baara ye dɔ ta jɛra dɔ ta bilenna nin dama don n'o tɛ n taara Ameriki an ye kuranɛ min sɔrɔ yen
ani ne bɔra ka mun to abulo mallaya o ti gele iyo me ma da ya folo ibe bom malla ka mun to ya ni tara ameriki ibe to de soray ni tara saudi ka ye kambe ya ye yende la andra qur'ane min soray comme a originali boray oni on tawti kele on ta ye deuxième o kuma ta la da qur'ane be de kele a be de kele o bayira ko qur'ane ne sebede adamadi alamasradi adamadema akama na mana kanfo ka do qur'ane kono hal ni ya sebe ka faraka foni ma kalande i yɛrɛ ka sokɔnɔ kuranɛ i ka fɛn dɔ sɛbɛ ka fara a kan fo n'i y'a tu i bolo ye ni mɔgɔ ma ye n'o tɛ n'i y'a kalan i den de b'a fɔ ko baba nin yɔrɔnin tɛ dɛ e ye nin fara a kan nin tɛ nin yɔrɔ la dɛ i den fitinin min i y'a dɔn kalan na o de b'i bilasira kuranɛ ye kabako kitabu ye dɛ ala ko sɛbɛ kan don ko kulonkɛ tɛ wa ma huwa bil hazil kulonkɛ tɛ manamanakan tɛ innahum yakiduna kaida innahum ika do kafiri nunu yakiduna kaida kube fere jugu de ka siri wati be ka fere jugu siri kurane ko ka se ka dabla ka fere jugu siri islamiyya yɛrɛ be se ka dabla ko kafiru bo fere la al kufru milla kafiri ni tasra kelen de kunu kafiru ye para ke cogo min ka islamiyya ka kari ka dangare ala bi kafiru fana bo ɲɔgɔnna kelen la funu desera de o ka kurane ko dabla aye kuranɛ b'u bolo a tɛ b'u bolo ka sɛbɛnni jɔsi o tɛ olu yɛrɛ ka hakilina k'o de don kunkolo la kuranɛ tɛ an bɛɛ ka tigɛ a la hali n'o sɔrɔ an ye silamɛ k'o fɛɛrɛ jugu k'u b'o de ka kabini kunu halisa bi o ma tila dɛ silamɛya taamasiyɛnba ye fɛn o fɛn ye ni kafiri ma dɛsɛ a si tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a si tɛ kɛ e yɛrɛ ɲɛ t'a la kafiri jamana jumɛn de bɛ yen bi ko seliwele kan bɛ bɔ kɛnɛ na a bɛ a bɛɛ seli tɛ wele kɔnɔna na k'a jɔ kɔnɔna na k'a wele kɔnɔna na taamasiyɛn si tɛ misiri la kafiri jamana kan nka o bɛɛ la ala ka jɔnbaw hali ni misiri bilara toto wo kɔnɔ o b'a ɲini ka taga seli a kɔnɔ n'o tɛ a dɔw la e min ye dunan ye e yɛrɛ bɛ tɛmɛ a la i t'a dɔn nin ye misiri nka ni seli waati sera e k'i kun don ba ye i b'a falen fa bɛ bɔ kɛnɛmala la o tɛ se k'a bali o ka mɛnariw k'olu bɔ a la alimami mankan kana mɛn hali kutuba k'a bɛɛ kɔntorole k'a di hali kɛnɛma aw ka fini don cogo k'a bɛɛ lajɛlen kɛ nka o bɛɛ la ala ko n ka diinɛ nin bɛ taga dɛ ala ko n ka diinɛ nin a bɛ taa koyi ɲɛ tana ye samiya banakɔta ye nka ɲɛ tɛ taa k'a to fana dɛ i b'a ye dɛ a y'i jɛ a m'i jɛ i ɲɛ b'i da ka yɔrɔ dɔ la kɔni ala ka diinɛ nin ne kɔni bolo mun da ka di la i k'i makun a kan k'i kɛrɛfɛ hali n'i ma don a la i y'a mɛn a bɔnna a kan sigira a kan i ma kafiri dɔw bɛ yen u ye bonya sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ u sera u nɛn na dɛ nka e tɛna se ka fɛn min bali e bɛ k'a fɔ k'i b'o kɛlɛ hali maaw kun t'i dɔn bɛɛ y'i dɔn i seko t'i den min ka cɛlasigi la i ta kan ka kɛ duwawu de ye dɛ n'o tɛ hali n'i y'i jɔ o ɲɛsira la o b'i gun ka bɔ yen ka tɛmɛ ka taa koyi ka tɛmɛ ka taa n'a yɛrɛ o b'a yɛrɛ diinɛ ni kafiriw bɛ k'o ta kɛ n'o tɛ o tɛ se olu bɛ ka yɔrɔ min yɛrɛ kɛlɛ ka yɔrɔ min bali o tɛ olu yɛrɛ denw de bɛ ka kɛ diinɛ nin yɛrɛ taabaa ye n'o kɛlɛ bɛ yen de aw bɛ ka taa waliden minnu faa ka waliden minnu bɔnɛ ko mun na o y'a kɛ aw yɛrɛ denw olu yɛrɛ donna a la e yɛrɛ ye kafiri ye muso tubira ka converti ka kɛ silamɛ ko tɛ tɛ ala ka tile bɔlen maa si bolo t'a datugu sa ala ko ninnu ka baara tɛ fosi ye innahum yakiduna kaida k'u bɛ fɛɛrɛ jugu de ka waati bɛɛ k'o tigɛ silamɛya kama wa akidu kaida olu bɛ fɛɛrɛ jugu k'a tigɛ waati min o ka fɛɛrɛ jugu tiɲɛ fɛɛrɛ ɲuman k'ale ala fana bɛ k'o fɛɛrɛ de tigɛ dɛ ala tɛ baara jugu kɛ dɛ olu ka fɛɛrɛ jugu nin bi tiɲɛ ni fɛɛrɛ min ye k'ale ala fana bɛ k'o de tigɛ k'ale ala fana bɛ k'o de tigɛ an ko bamanankan na bi na taala y'i dogo cogo o cogo i tɛ taa dimɔgɔba fana ɲin'a ma dɛ i bɛ taa dimɔgɔ ɲin'a ma wa i tɛ taa ale ɲin'a ma dɛ i taara yɔrɔ o yɔrɔ a b'i nɔfɛ a bɛ tiɲɛ dɛ kafiriw b'u ka fɛɛrɛ jugu la ale ala fana bɛ fɛɛrɛ jugu ni tiɲɛ fɛɛrɛ de kan k'a ɲɛsin u ma u y'a ta cogo o cogo a bɛɛ bɛ tiɲɛ u y'a ta cogo o cogo a bɛɛ bɛ tiɲɛ wa a bɛɛ bɛ tila ka kɛ balawu sankisɛ de ye ka su u yɛrɛ kan baara bɛ tiɲɛ de o maa ti diinɛ nin kɛlɛ koyi n'o tɛ bi ko ma diinɛ nin bila ka kɛlɛ dɛ bɛɛ y'i ta k'a la nka halisa diinɛ bɛ yen an jama kun ti mun bɔ jama yɛrɛ bɛ ka caya ka taa o fɛ faamu yɛrɛ kun ti cogo min faamu bɛ ka walankata don o don ka taa misiri hakɛ min kun tɛ yen o misiri hakɛ de bɛ ka caya don o don ka taa wa yɛrɛ min ye kan bɔ k'i b'a kɛlɛ dɔrɔn ala yɛrɛ bɛ fɛn de da i kan sa mun bɛ yɛrɛ ɲinɛ ale yɛrɛ kɔ mun bɛ yɛrɛ ɲinɛ e yɛrɛ kɔ olu caman de bɛ kɛ dɛ ko ka fɛɛrɛ jugu cɛ yɛrɛ fɛɛrɛ ɲuman k'ale ala fana b'o de kan k'o de siri waati bɛɛ o kama
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين كي كان نمن كافر يه كان جيرو كولا كافر نمن كافر كوتا دوني أمهلهم ني على يربي نغيالا وكولا رويدا دوني قليلا مغو كوني دوني يعني نجي كداوكا إن الله لا يملي لظالم حتى إذا أخذه لا يفلت كالي ألا كابي ما كنونينك يركون تنيوباي كافري كفنالي ألا يامن الدومي كتكلار تكلار كتالي الله تعالى كنيابر كي كان نمن مكوي علي الله تعالى فينا بكان نمن مكه وكرو ينو على كي واتي تشي كان ديمن كان كما فو ممتينه الله يرفننا إكنا باركه كسر ميبلاني بارا فننا أمهلهم رويدا نير بكان نغيا كوي كان نمن مكوي دوني ينو تواتي سورة الطارق على بيبان يورولايا نما سبالك ني كبه آية أني ولم بلام أما إن الله فاني من فوا فمو على كدام نانيا فمو باركلي على كنواني على كان فرجونك جومي منك كلوك ناندي كما سبالو تعالى كان كمان